filɛbaw ani su a y'aw bisimila dɔnkili baro kɛnɛ kan bi bakurubaw la an bɛna kuma fɛn bɛ tali kɛ an ka cɛmancɛ fanga kɔni ye ɲɛmaa sɔrɔ o kɛra bandaw ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna kuma an ka jamana funankɛni dɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka dɛmɛ ta ka kasoladenw sɛgɛrɛ coronavirus banakisɛ kɛlɛli ko kan ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ. Bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 21 2020 a y'aw bisimila ko kura dɔnkili baro kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na an ka jamana cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmaa sɔrɔla a la jɛkulu min kɔni sigira sen kan walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa min kan ka ta ka bila an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la u bɛn'a kan ka colonel Badaw ni ale yɛrɛ bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la an bɛ don min na ko bi u y'o de sugandi ka kɛ an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye maa min don a ye jɔyɔrɔ caman kɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ Musa Tarawele ka fanga la fo kana se Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la a ye jɔyɔrɔ caman kɛ o ni fanga ninnu kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi maa don min tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka dankan kɔni kɛra colonel Asimi Goita ye ni ale ye CNSP ɲɛmaa ye an bɛ dugawu kɛ jɔyɔrɔ min dira ninnu ma Ala ka ta fanga d'u ma. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana funankɛninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ko RENAGEM ni o ye Réseau National de la Jeunesse du Mali olu kɔni ye baara kura kɔni kurunbɔ kari bi sɔgɔmada in na an ka jamana minisiriso min kɔni ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma o jabala la u ka nin baara kura kɔni kokoroma donna UNICEF ani nin minisiriso kofɔlen in kɔni fɛ baara kura in bɛna tali kɛ ka ɲɛsin kasoladenw ma kunnafoni di ani sanuyaminɛnw o bɛna ta ka d'u ma walasa u ka tanga ni bana kofɔlen in ma a kɛnɛ kan Bakari Kone Kani Sisoko ani Aminata Daɲɔ kun bɛ yen u y'an sama min na an k'o lajɛ. Kɛnɛya ye fɛnba ye wa bɛɛ lajɛlen ni a dama ka kan o de la RENAGEM haminankoba dɔ ye malidenw ka kɛnɛya ye kɛrɛnkɛrɛnniyala kasoladenw kabini san 2020 marisi kalo tile 25 coronavirus bana donna an ka jamana kɔnɔ kabini o wagati kana bila fo sisan na jamana ɲɛmaw ka fara jamana kɔnɔdenw kan maa si ma i bolo jigin jamana ɲɛmaw ka kɛnɛya wale fɛɛrɛw labatoli la. Bɛɛ b'a dɔn kasobon na bi maa bɛ don maaw bɛ bɔ donc maaw bɛ taa dumuni di kasoladenw ma donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye pour que kasa ni bana in ye donc anw bɛ fɛɛrɛ de tigɛ ka don ka taa kasoladen ninnu ka u tɛgɛw bɛ se ka saniya cogo min na k'o kɛcogo yir'u la kosɛbɛ ka taa ni safinɛ an bɛ taa ni safinɛ k'a kɛcogo yir'u la ani u kan ka masiki don cogo min na donc kasoden kelen masiki kelen donc an y'a jateminɛ prison fɛn fɛn bɛ yen an y'a bɛɛ jateminɛ kasoladen joli bɛ yen donc o masiki hakɛ de bɛ taa ka taa d'u ma pour que bɛɛ ka masiki sɔrɔ comme ala kanu na cogo min na a ɲinina cogo min na parce que masiki an b'a dɔn k'a fɔ a ka teli ka maa kisi bana in ma donc an ye animateur 4 de bila sen kan olu de bɛ tagama ka taa prison ninnu na kalo kɔnɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 disons kalo kɔnɔ u bɛ taa ka tagama ka taa sensibilisation kɛ ka taa kuma ni kasoladenw ye coronavirus bana kan ka taa baro kɛ n'u ye donc an ka hakilila la nin projet in bɛna ban cogo min na an mana se prison fɛn fɛn la an ka hakilila kɔni olu kasoladenw u bɛ kibaruya fɛn fɛn bɛ to u bɛ se ka bana in éviter u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Ni minɛn minnu dilen filɛ kasoladenw ma n'a musaka bɛ taa i jɔ fo sefo wari $7 n'a kun ka fɛn bɔyɔnko la kɛnɛya minɛn caman de bɛ a la min b'a to kasoladenw fana bɛ se ka kisi ka bɔ coronavirus banakisɛ ma. Mɔgɔ caman bɛ bana in fɔ mɛ u t'a ɲɛdɔn a bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko bana in yɛrɛ tɛ yen bana in conséquence kama an y'a jateminɛ k'a fɔ sifinw fana bɛ se k'u ka rôle ba dɔ de jouer a ko kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na UNICEF ye anw dɛmɛ ka kasabi damadɔ bila an ka disposition na an ka di sifinw ma sifinw ka mɔgɔw sensibiliser a daminɛ a fɔra ko ka mɔgɔ minnu sensibiliser o ye population bɛɛ ye nka an ka sifinw ka tɔn dɔ bɛ yen n'a fɔ o ma RENAGEM olu ye hakili jagabɔ wɛrɛ kɛ k'a fɔ kasoladenw bɛ kasobonw kɔnɔ ayiwa mɔgɔw bɛ to ka ɲin'u kɔ mɔgɔw ɲinɛn'u kɔ olu ko bana min don a bɛ bana in bɛ taa fan bɛɛ
donc ko a ka kan kan u ka taa kasoladenw fana sensibiliser k'u kunnafoni bana in kow la ka dɛmɛ k'u ye walasa u bɛ se ka bana in kɛlɛ cogoya min na o ye fɛn damadɔw ye ka masque d'u ma k'u tigɛ bɛ ko cogo min na safinɛ na walasa k'u kisi bana in ma k'o fana ɲɛ yir'u la ka fɛn caman kunnafoni fɛn caman bila u ka disposition na k'u bilasira walasa u bɛ se ka kisi ni bana jugu na n'o b'a fɔ o ma coronavirus donc o ye RENAGEM ka hakilina ye an nana o lancement de la o de tun ye bi ye. Ni projet kura in baara bɛna taa an ka jamana fan bɛɛ i n'a fɔ Kayi, Kulikoro, Sikaso, Seku, Mopti, Tombouctou ani Gao wa ko a bɛna di kasoladen 5,400 ani mɔgɔ 6 de ma. Kalanko nasira la an ka sanfɛ kalanso min bɛ wele ko F3 ni o ye sariya kalanbagaw ye u ka kalandenw ka kɔkɔrɔma dɔn jɛkulu min bɛ wele ko AM o maa damadɔ kɔni tɛgɛ tara yuruyuru wale la ka bɔ kilasi dɔ la ka taa kilasi dɔ la ka sɔrɔ i ma baara kɛ u kɔni balile o la u ka ɲɛmaaw fɛ u dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko u tɛ kalan kɛ maa wɛrɛ tɛ kalan kɛ o ɲɛmaaw kɔni ye dantigɛli kɛ an ka kunnafoni ɲinina Aminata Daɲɔn ni Bakari Kone ka kuma galaman na u ye min sɔrɔ an ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Gɛlɛya min b'an fɛ yan a daminɛna kabini janvier 2018 bon anw yɛrɛ ye baara daminɛ mai 2018 an kɛlen ka baara daminɛ bon an y'a sɔrɔ bɛnbaliya b'u ni administration mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon k'an to réunion na juin 2018 an ye mɔgɔw donna kilasi kɔnɔ u donna k'an to réunion na ka sɔrɔ an m'u wele yɛrɛ ko olu bɛ min ɲini sisan ni examen sera fo an ka hakili to olu la an ko cogo di bon ko u ka soutien ko ye mun soutien ye ko l'AM puisse bénéficier des faveurs de passage en classe supérieure an ko n ko t'anw ka texte ra ko diɲɛ fan o fan n'i bɛ kalan kɛ i bɛ kalan kɛ ko maa tɛ se ka fɛn dɔn fo dɔ k'i kalan i bɛ kalan kɛ kalan bɔ a siraw de fɛ n'i k'i ka kalanyɔrɔ taasiraw ye min ye i bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn n'i ye bac sɔrɔ yanɔ i ka dɔn i b'i tɔgɔ sɛbɛn n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn ni kalanw daminɛna i bɛ taa kuru la n'i programmena i kan ka taa kuru min i bɛ t'o la ni TD bɛ kɛ i bɛ taa TD fana na ni matière mineure do to fanana o ondona Mali donna système LMD là en 2008 c'était numéro 0 2008 790 portant institution du système LMD l'enseignement supérieur bon système LMD système mindo a kagele comme a kanro sabu ati absentisme mien ka fo bina cours la bi shinitna a to fa ni o ga dra bi donc kele ko fo an kuma na ba fa ka passer abi instruction ke afta to cv abi cours suivi kramo fe ni examen sera na programme na afta ke akeko nyumana no kera ibi crédit à 30 j aba 30 crédit soro ngono ma ke mo mani jigira fon ka ngo en mode là au ticket comme on tu au comment ça yana e fendo de droit privé de droit privé ka gelengo jo ka gele chukura on met avocat de formé ani notaire ani huissier mo mani be avocat formé ibe mo formé mami fa ka soro atigi hakli chanedo fa ka soro kalan fana kadai a chesile lo kalan fe ma woma ni be kalan ke flan flana ni bina ya ibi resengeti passé uba olu kode uti passé ngobe minge comme ayam digera parce uba do la pasaba tawna ubina minga du uba fama uba fo fangu la passé de ima se unanu ja u yetu ya minga ere ko election olu ko fo ku passé de examena o yi amu mo olu te examen kede ibolu la passé de ango counter ya o ticket an manu kama wanya nyanga klange tena nenga klange français wa moye o ticket kalande ibi kalan kedi ni examen kera iba ke ni ma passé possibilité be deuxième session be session de rattrapage be au fla donc possibilité sababe bi bolo ibi se ka
tɛmɛ cogo min i bɛ se k'i ka dɔnniya jiri cogo min walasa i bɛ se ka passer nka o t'olu tara dɛ ni examen kɛra n'u ma passer fo anw de k'u passer an k'o tɛ se ka ɲɛ anw tɛ se ka jɛ n'o ye o kɔni k'an to yan o ti kɛ an ye réunion kɛ komi n y'o fɔ ka ban professeur kɔni y'u ka di an ye réunion fana kɛ tun professeur ko nin kɔni ni délibération kɛra c'est à dire ni résultat bɔra an bɛɛ b'an sigi k'a fɔ bon résultat filɛ bɛɛ k'i hakilila di professeur bɛɛ b'a ka hakilila di an y'o kɛ c'était le 9 janvier 2020 bɛɛ y'i ka hakilila di an ko bon an b'a kɛ cogo ko nin kɔni résultat de nin ye a y'a affiché an y'o kɛ affiché o ma sɔn professeur ko ni professeur ye délibération kɛ o kɔni les corps enseignants est indépendant on revient jamais sur ça olu mana min di sayiti ko kan i bɛ se ka min kɛ ni session de rattrapage min bɛ yen i b'o kɛ walima deuxième session n'a fɔra i ka examen kɛ matière examen 3 kɛ matière 1 na cɛw i mana kɛ foire ye cogo o cogo i kan ka passer o la koyi n'i ma passer o la i ma kɛ namara ye. Alors a ye mun ye revendication caman a kun daminɛna revendication caman ye mais caman bɔra a la mais revendication dɔ bɛ na c'est à dire ni min tir'u kunna don min na u b'o o de fara a kan alors mais n b'a kumaba ninnu ta pour que n ka se ka doyen ka fɛngɛw dɔw détailler rapidement u ko 69 cas mɔgɔ 69 k'olu ma ka attestation ko attestation k'olu passé la an tilala ka u ka attestation minɛ la en fait les 69 personnes là étudiants de 2017-2018 minnu ye examen kɛ mais u ye examen kɛ après la délibération des enseignants résultat définitif après la délibération donc olu dɔw y'olu tɔgɔ fara a kan je crois que sanction ni fɛnw binna o ko la donc u ye fraude de kɛ ka passer donc sariya dun ko n'i ye namara kɛ ka yuruguyurugu ka fɛn o fɛn sɔrɔ n'i sɔrɔla waati o waati a bɛ minɛ i la donc on est parti sur la base de ça bon puisque a ye fraude de kɛ ka attestation sɔrɔ ka semestre valider donc an y'a recteur informé recteur ye décision ta k'o annuler donc o sɔrɔla o de fɛ bon an ko bon an tɛ datugu a ye na aw kana sigi examen kan aw ma unité d'enseignement minnu valider a ye na sigi o kan pour que a ka se k'a ka diplôme sɔrɔ en bonne et due forme bon dɔw jɛnna n'a ye dɔw ma jɛn n'a ye bon an ko bon puisque a ye min bɛ ka aw menacer donc min de don hali ni aw tɛ se ka na aw bɛ se ka to aw fɛ yen nɔ donc an bɛ sujet cɛ aw ma a b'a traiter donc n'a tilala a b'a cɛ anw ma. Bon, puisqu'on s'est dit, en gros, étudiants caman tɛ email ti caman bolo quoi. Donc, comme numéro de téléphone b'u bolo, ou bɛ WhatsApp ni fɛnw kan. Bon, en gros, bon, comme WhatsApp yɛrɛ application min bɛ se ka fichier lourd ninnu ta. Donc, ni o de don bon, a bɛ se k'a ka sujet fɛngɛ ninnu envoyer WhatsApp ninnu fɛ. Donc, y'o information de déformer k'a fɔ ko an k'an bɛ examen kɛ WhatsApp. Donc, ça concerne c'est exactement ce cas-là. Donc, en cours ma 600, il y a beaucoup 1% cours ma Et résultat, il n'y a pas de résultat pour de l'administration. L'administration a un résultat c'est le résultat des enseignants. Comme doyen y a photo mina. Et résultat bolé, résultat des enseignants. Bon, voilà, à faire un fleni. Ayo, abaga todi. Ou bon, en général, il y a un résultat publié. Résultat publié là. Et puis résultat définitif de la session follow de nous. Session flanant be examen de rattrapage be non et puis ancien fenêtre c'est a décidé après tout ça la ni rattrapage kera ka soro ka repêchage nunke bon ça c'est décidé souverainement par les enseignants administration ka fin tout là bon mais uga angon mankan wula o ko la bon ugo ko feu yer ma corriger bon ango étudiant ma alors munu be fek no ga feu lajé ayna département na mbo ga feu juru la alors me wole fene bla parent d'élève ma munu be fek ga foko bon am me fek an de nga feu yi ayna département na ambu ga feu be boga jirawla et puis oui hake munu ke gana école la parce que télé la munu contrôler ini na télé la ma pointi ina na télé le manan télé la travaux dirigés donc on a amu ga situation scolaire jiraw deuna la plupart des étudiants ou tu dois na mana ko goy ou be mana ko de la no te kala na te fo la no et également bon ou la réouverture du campus parce que nous ga point de revendication do yansan nous de grève là parce qu'on a bena de 69 cas et médiateur nana en bena kan de ou jenanai
o diɲɛ de hukumu kɔnɔna kalan taara an ye évaluation daminɛ évaluation daminɛ donc coronavirus ko de ye évaluation bɔ a ma bon maintenant u nana bi ko non ko yɛrɛ t'a la donc u ka ko an ka diplôme délivrer quoi sinon an kun bɛnna a kan de. ɲɔgɔlɔ min kɔni fasirila faransikaden fɛ n'o ye Jean-Louis Sago Divuru ye nanzarakan na ni a tɔgɔ ko Kalash a nafa bonya kosɔn a kɔni bayɛlɛmana k'a kɛ jini duman ye an ka todunkan na Bakaribugukaw fɛ sibiri tɛmɛnen foyer de jeunes na ɲɔgɔlɔ in yɛrɛ bɛ kuma banbanciw bɛ don denmisɛnninw n'u hakili cɛ cogoya min na k'u bila bamancɛ o wale la a bɛ kuma o walew de kan a kɛnɛ kan Aminata Daɲɔgɔn ni Bakari Kone tun bɛ 9TV tɔgɔ la u y'an sama min na an k'o lajɛ. Farafina ye gunba ye min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ bɛɛ hali ka dan a dugu jukɔrɔfɛnw ma o de la maa ŋaniya jugu banbaganciw bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ ka hakilina jugu don farafindenw kun na min b'a to u yɛrɛ damaw bɛ se ka bila ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn faga ni kalashilikɔfu maafa marifa ye ka kɔngɔ juguw ni gɛlɛyaw don farafina kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyara Mali k'a fɔ ko diinɛko kɛlɛ walama ko siyako kɛlɛ bɛ yen nɔ o min b'a to olu yɛrɛw bɛ se ka fɛrɛ u ka tiɲɛni walew ma. Allô? Allô, ma Nendo? ɲɔgɔlɔ in yɛrɛ hakilina taara bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan masiba wale min bɛ ka ta ka da an ka jamanadenw kan kɛrɛnkɛrɛnna jamana camancɛ bolo n'o ye kadɔw kɛlɛ jugu min bɛ yen n'a bɛ ka fɔ kɛlɛ bɛ filaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ fagali jugu min bɛ yen marifa jugu bɛ ka ko min da mɔgɔw kan ka duguw ci n'o ye Mali ye ka taa an ka jamana wɛrɛw kan n'o ye Kongo jamanaw ye kalashinikaw bɛ ka masiba min jigi maaw kan ɲɔgɔlɔ in hakilina taara ka sɛbɛnni kɛ ka hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ o kan cogo min na ka d'a ka se ka faamuya cogo si la k'a fɔ filaw ni dɔgɔnɔw ye sigiɲɔgɔnw ye depuis wagati jan olu ka ɲɔgɔn faga faamuyali se ka k'o la cogo si donc bɛnbɛnbɛn minnu tigɛlen don kojugu min bɛ ka kɛ ɲɔgɔlɔ in hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔw ka hakili sɔrɔ k'a fɔ kɛlɛ tɛ foyi la suma ni masiba tɛ bɛn ma fɛn fɛn ye mɔgɔw ye kɛlɛ se ka ɲɛ o ye ɲɔgɔlɔ in hakilina ta kun y'o de ko mɔgɔw b'a fɔ cogo min na kɛlɛw bɛ sebaya bɛ sɔrɔ kɛlɛw la ni marifaw de nka kɛlɛ fɛnɛ bɛ ban o bɛ ban ni min ye o ye hakilina de hakilina ɲuman de bɛ se ka kɛlɛ jugu ban pepepe. Ne bɛ ka siran ne ma. Kalashi wulila k'i jɔ a bɛ k'i madon kamalennin kɔ donnen na a bɛna mun de fɔ a ye a bɛna mun de kɛ den na. Ifaden pele u bɛ ne de wele ko Kalash i ɲɛminɛ ne mɔgɔ foyi tɛ tɔgɔ la. Kalashilikɔfu maafa marifa min tɛ se ka fosi kɛ a yɛrɛ ye ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔlɔnbɔla min tun bɛ ka o jɔyɔrɔ fa ale hakilinata ye mun ye a kan. Bon ne kɛtɔla ka nin rôle jouer n y'a senti déjà n ko n bɛ ka aventure dɔ ta aventure min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ a bɛ mɔgɔw lasiran a bɛ mɔgɔw laɲɛnajɛ a bɛ mɔgɔw bilasira sabu Kalashinikɔfu in a Kalash personnage in a bɛ kuma fɛn caman de kan déjà a bɛ denmisɛnninw lasɔmi k'a jira k'a fɔ ko o denmisɛnnin minnu filɛ nin ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ni Kalash ye u ka cible ye denmisɛnninw de ye wa u tɛ denmisɛnnin bɛɛ ta denmisɛnnin minnu ni sɛgɛ b'u la u bɛ k'u tagafan ɲini dɔw bɛ ka taa tunga na farajɛ jamanaw na ka taa baara ɲini o bɛ olu de ta ka Kalashinikɔfu d'u ma u bɛ baara kɛ ka u bɛ mɔgɔ faga ne ka personnage a bɛ kuma fɛn min kan
c'est vrai, personnage juguman de c'est un personnage méchant, mais aba yira k'a fɔ de ko aw kana ni sira in ta. Anw fɛ yan, anw ka Mali kɔnɔ yan, anw ka théâtre tagabolo n'o ye kɔtɛba ye. I bɛ fɛn dɔ de kɛ kalashi kɔnɔ, fɛn minnu bɛ ka kɛ o b'a yira ka Kalashnikov bɛ fɛn o fɛn kɛ o kɔrɔ de ko o ko ninnu man ka kɛ. Donc il faut denmisɛnninw ka faamuya ka taa o sens de kan. Ko minnu bɛ ka kɛ Kalashi fɛ o kow de man ɲi, o ye kojugu ye. Kalashi b'a fɔ ko cɛ man ka ji ta musow ye, ko an ka musow lafu ka musoya kɛ ko fu ye, olu kuma ninnu ye kuma jugu de ye. Donc il faut denmisɛnninw k'a dɔn ko u kan ka o yɔrɔ ma janya ka bɔ kuma jugu ninnu n'o kojugu ninnu de ma. Ziiri ye farafina fɛnkɔrɔba ye min b'a to denmisɛnnin ka faamuyali bɛ teliya ka se ka bilasiralikan sɔrɔ. N'i ye pièce in yɛrɛ jateminɛ a bɛ gɛlɛya de ka gɛlɛya min bɛ farafina kan bi ni o ye kɛlɛjugu ye setana jugu min bɛ an ka Mali kɔnɔ farafina bɛ se k'a fɔ farafina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o kɛlen bɛ degun ye bunadamaden bɛɛ lajɛlen kan. Donc n'i ye ziiri jateminɛ ziiri fana ye an ka laadalafɛnw ye minnu kabiri lawale ni an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ denmisɛnninw waaju ni a ye ka denmisɛnninw kalan ni a ye ni ka denmisɛnninw bilasira ni a ye. Donc hakilila pièce in sɛbɛnbaga ye u hakilila de sɔrɔ ka sɔrɔ ka ziiri don pièce in kɔnɔ. Ka d'a kan n'i y'a jateminɛ i b'a ye denmisɛnnin bɛ yen minnu filila an ka laadala mɔgɔw fana bɛ yen n'o ye farafina yɛrɛ jujɔn ye o fana b'a kɔnɔ. Donc laadala fɛn fana ye ziiri ye o fana b'a kɔnɔ a kɛra ni o hakilila de ye. Bagaribugukaw bɔra kosɛbɛ ka na ni ɲɔgɔnlɔn in ziiri lajɛli la kɛrɛnkɛrɛnniyala denmisɛnninw u y'a yira an na ko u ye faamuyali ni kalan caman sɔrɔ a kan. A bɛ komi ni histoire ye, n bɛ ka tourner histoire de kan mun b'a yira fɔ tubabuw bɛ ka Afrique manipuler cogoya mun na ka na an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ mɔgɔ dɔw minɛ k'u former rébellion na ka hinɛ k'u ka b'u dusukun na olu de bɛ tila ka na bin an yɛrɛ damaw kan tuguni an ka sɛnɛkɛyɔrɔw la ani an ka dugukolo ɲuman ninnu kan k'a kɛ terrorisme ye ni bandisme ka tila k'a fɔ tuguni ko siyako kɛlɛ k'a sɔrɔ n'i y'a faamu hakilima yɛrɛ siyako kɛlɛ tɛ yan mais an bilatɔ ɲɔgɔn na k'an ka jamana tiɲɛ an bolo. Donc mais a kun yɛrɛ ye mun ye ka hinɛ bɔ an ɲɔgɔn cɛ ka tila k'an ka dugukolo jukɔrɔ nafolow minɛ mais a bɛ kɛ ni fɛn jumɛn n'o ye sababu yɛrɛ n'o bɛ se k'an yɛrɛ papa k'an ja bɔ an yɛrɛ kan o ye marifa ye parce que danfɛn foyi tɛ ko mun ja jɔlen don a faga fɛn na. Bon ne ka histoire in fɛn ɲɔgɔnlɔn in ta k'a lajɛ ka faamu mun sɔrɔ a la o ye nin ye. Donc sisan nɔ problème kɔni yera mais solution jumɛn b'an bolo k'an bɛ se ka an ye faamuyali kɛ solution jumɛn b'an bolo sisan an bɛ se ka an yɛrɛ bɔ nin ko kɔnɔ n'Ala kɔni y'o solution ɲuman d'an ma a n'an ka ɲɛmɔgɔw ma a n'an ka dɔnnibagaw ma a bɛ se ka diya an ye. Bon ne ka di ne ye a ka nin baara nafaba de b'a la an kɔni ye denmisɛnninw ye fanga tɛ anw na k'a kɛlɛ kɛ fɔlɔ mais n'a kɛlɛ sera n'a filɛbagaw c'est à dire minnu bɛ se k'a kɛlɛ kɛ n'a turunɛra u ye k'u hakili y'a faamu n'Ala sɔnna k'an ŋaniya ɲuman ta fɛnɛ ko f'u ka an bɔ nin kɛlɛ kɔnɔ n'Ala ni kira sɔnna Afiriki bɛ bɔ nin donya kɔnɔ don dɔ la. ɲɔgɔnlɔn ye seko ni dɔnko laadalafɛnba ye min kɔnɔna na maaw bɛ kalanw sɔrɔ ka ɲumanw ni jugumanw woloma ka bɔ ɲɔgɔn na kulonkɛ sen fɛ o de la Bagaribugukaw ɲagarilen donna u ka so nin catiri in kɔfɛ. Ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma an b'aw fo a ka ɲamadali la jamana kalifara ɲɛmaa kura minnu na an bɛ dugawu kɛ Ala ka fanga in ta fanga d'u ma Ala k'an ka jamana basigi Ala ka su hɛrɛ caya.